Ne balalamɛbagaw, n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi, i b'a fɔ k'i sababu ɲuman. N ka foli bɛ Sultan Drink ye. Sultan Drink ye anw ka sponsor ye, drinkiw la masakɛ. Boisson min nana ka boisson tɔw datuguna ni k'a yɔgɔyɔgɔ, a ye Sultan Drink minɛ, a k'a faro, a ka nkalon bɔnda. N'o bɔra yen, an ka foli bɛ an ka partenaire belebeleba ye, n'o ye Doxar ye, D O W X A R, doxar.com. A bɛ kɛ membre ye n'i bɛ voyager, i bɛ kɛ membre ye n'i bɛ voyager, i bɛ voyager ni mɔgɔ wɛrɛ ka minɛn i fɛ, i bɛ minɛn vérifier, i n'a fɔ ko sécurité. N'i sɔnna minɛn ma, i bɛ sara 95%, Doxar bɛ 5% dɔrɔn de ta. Mais Doxar bɛ ni client bila en contact, a banna pewu pewu pewu. Mɔgɔ si tɛ wari di mɔgɔ ma tuguni ka taa n'i ka minɛn ye. Nin y'o ko bannen ye. A ye Doxar, a yɛlɛ u ka website kan, a ka kɛ membre ye. Ne bala lamɛnbagaw, an k'a partager yɔrɔ in na. N ka foli bɛ Burama Sumano ye. N bɛ Burama Sumano fo k'a waleɲuman dɔn. Burama Sumano, e ye maliyɛnden kulukutu de ye. Burama Sumano ye hadamaden kulukutu de ye. Burama Sumano, c'est un patriote. Burama Sumano, i ka foli bi yan. Ne bɛ Burama Sumano dɔn a mɛnna. Burama Sumano ye hadamaden kulukutu de ye. Burama Sumano bɛ ne hakili jigin maliyɛnden jugu de la. Burama Sumano bɛ ne hakili jigin, an bɛ maliyɛnden dɔ ni sɔn min ye. Burama Sumano bɛ ne hakili jigin o de la. Yɔrɔ de la, maninkana, an b'a fɔ ko desani, ko e de sanu. Ne b'a lamɛnbagaw, Burama Sumano, a tagara Abidjan, a kumana an ka balontannaw fɛ, a taara motivation min k'u la, c'est de l'époque mandingue. Je crois que c'est très très important. Tuma min na dɔ bɛ k'an ka jamana la maloya, ka tila k'a lajɛ dɔ bɛ k'a yɛrɛ faga jamana nɔfɛ cogo min na, i b'a dɔn o de la k'i ye muso denw feere sɔngɔ kelen na dɔrɔn, ko dɔ ba b'a yɛrɛ faga. Mɔgɔw denw tɛ kelen dɛ, cɛw tɛ kelen ye, walayi, cɛw tɛ kelen ye. An ye kelen ye, an ye kelen ye, kumaladiya de don. C'est faux et c'est archi faux. Mɔgɔw tɛ kelen ye. Hali yomali kiyama, adamadenw tɛ kelen ye. O de la Ala ye arijɛnɛ dan ka jahanama dan. An tɛ kelen ye bi, an tɛ kelen ye sini. N'an bɛɛ ɲɛna, n'an bɛɛ kilenna, ni bɛɛ ye danbe jugu 7 da, ni bɛɛ ye danbe jugu 7 da, an bɛ kɛ kelen ye. Ni bɛɛ ma jugu 7 da, an tɛ kelen bi, an tɛ kelen sini. Burama Sumano y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ faden sago ye. Burama Sumano y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ faden to dun. Burama Sumano y'a yira k'a fɔ k'ale b'a dɔn maliyɛndenya kɔrɔ ye mun ye. A ko ko maliyɛndenya kɔrɔ ko dusukolo, dusukolo o ni hakili, ko de ye maliyɛndenya ye. Ko Ala ka mɔgɔ dɛmɛ, Ala ka mɔgɔ dɛmɛ, k'i b'i yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ. Ni m'i yɛrɛ dɛmɛ, ni saya mɛlɛkɛ nana, a bɛ taa n'i ye. Ko ni ko k'i t'i yɛrɛ dɛmɛ, e k'i fa ji la, k'i kɛ ji kɛ, i tɛ se nɔni na, ni mun y'i sɔrɔ, i nɔ don. Donc ne bala lamɛnbagaw, Burama Sumano est à saluer. Burama Sumano est à saluer. An ka Burama Sumano kumakan lamɛn, a ye mun fɔ an ka aigles ye pour les motiver pour demain. Vraiment, moi, je suis optimiste, je suis optimiste. On va gagner demain, ni Ala sɔnna ma. Sini mɔnɛ bɛ bɔ anw na. Ne ye balontan in lajɛ, ne ye Abidjan ka balontan lajɛ, ka Malien ka balontan lajɛ. Depuis match in daminɛna, mɔgɔ ma se Mali la, mɔgɔ ma Mali ci. Ne b'a dɔn Mali bɛ gagner sini, ni Ala sumana wa taala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna ma, an b'a fɔ ka an b'a fɔ ka sara Ala la. Mais a ye Burama Sumano kumakan lamɛn, un vrai patriote. Comment ça veut dire de devenir un Malien? On écoute ce talent malien, on écoute ce génie malien. Quelle fierté! An nisɔn ka di. A bɛ dɔgɔkun caman bɔ, an ye layidu di ɲɔgɔn ma kaban. Ne y'a fɔ a ye, n ko n bɛ na, wa Ala sɔnna, n nana. A diyara n ye, a diyara Ala ye cogo min, n nana aw fɛnɛ kɛnɛbatɔ sɔrɔ yan, k'a sɔrɔ malidenw nisɔn ka di ni aw ye, k'a minɛ président na fo Mali mɔgɔ laban, bɛɛ jigiya bɛ aw kan. N ti don baro la fiyewu fo n ka coach fo, parce que n'ale ko a t'a ka baara kɔnɔ, a tɛ kɛ de. N bɛ coach fo k'a ka staff fo. A man sɔrɔ staff la mɔgɔ min ko Major Samake ye, o de ye baara in ye k'a kanu ko nin kan ka kɛ malidenw ye. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ maliko de la. N'i y'a ɲininka, i b'a sɔrɔ dɔ ni dɔ tɔgɔ tɛ kelen ye, dɔ ni dɔ jamu tɛ kelen ye, peut-être i b'a sɔrɔ hali dɔ ni dɔ tɛ bɔ Mali dugu kelen na, nka a bɛɛ ye maliden ye. Ala y'a kɛ, ne ye layidu mun ta u ye, n ko n bɛ na aw nɔfɛ, an ka segin ni kupu ye. Wa ne dalen b'a la, kupu in bɛ segin ka taa kama, a bɛ taa Mali la, parce que a cɛw b'an bolo. Aw ni c'aw yɛrɛ ye. Mali Burukina match banna yɔrɔ min na, maliden bɛɛ bɛ ko miiri b'a la k'u bɛna billet di ne ma. Ayi, ministre des sports yɛrɛ de ye ne wele. A ko: "Sumano, i labɛnnen don wa?" N ko ne labɛnnen don Mali ko la su ani tile. A ko: "Sumano, i bɛ se ka taa sini wa?" N ko minisiri ma, n'i ko su in na, an ka wuli aigle nɔfɛ, n bɛ taa. Ko n ka valise labɛn. Ne n'o nisɔndiya wulila labɛn na. N bɛ wuli ka na tuma min, a ye n wele a ka biro kɔnɔ. A ko n b'i ci. N ka chef de cabinet bɛ yen, n ka chargé de mission bɛ yen. CNT ka ciden bɛ wuli, o fana bɛ yan, n'o ye Malick Diaw ka ciden ye. Honorable Aliou Guèye, a bɛ yan. A nana Malick Diaw ka ci la. A ko i b'a fɔ Aigle ye, ministre des sports ko ten, ko président Assimi Goïta ko ten, ko Mali jigi bɛ aw kan. A dalen don aw la. Wa a b'a dɔn aw bɛ se. A ye min fɔ aw ye Kuluba, foyi tɛ foro dɔn fo k'aw hakili lajigin, wa a b'a dɔn aw ma ɲinɛ. Assimi ko k'a bɛ k'aw kɔnɔ Kuluba ni kupu ye. Malick Diaw ka cikan don. Fɛn min welelen don ko laada. Aigle ni dɔ in mana bɛn, Malidenw bɛ siran. Ko mɛ ɲinan siran banna parce que aw bɛ siran. Ɲinan siran banna, aw labɛnnen don, aw b'a ɲɛnabɔ. Ɲinan siran banna, il faut que Sɛgɛ ka fɛn in ta ka taa n'a ye de. Malick Diaw ko k'o fɔ. Jigiya bɛ aw kan, ale b'a dɔn aw tɛ siran, courage b'aw la, aw k'aw cɛsiri, aw ka ɲɔgɔn minɛ. I b'a fɔ match laban na, bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni fɛn kelen mun ye k'a daminɛ kun ani kun. N'a y'a ɲɔgɔn kɛ, aw bɛ ɲɛ sɔrɔ. Malick Diaw ka ci don. Nka nin ci bɛɛ dara ne yɛrɛ de ka ci kan. Munna Mali la, n'i kɛra balontanna ye, i bɛ club mun na, salaire bɛ d'i ma. N'i kɛra fonctionnaire ye, i bɛ baarakɛyɔrɔ mun na, sara bɛ d'i ma. Nka ne si a sara tɛ yen. Mɔgɔ de bɛ se ka ne sɔn tigɛ. Sara tɛ anw na dɛ. I b'a kɛ de ko faso ko don. Wa ne labɛnnen don faso ko kama. Anw fɛ u b'a fɔ ko jeliya ni ŋaraya. Kɔrɔ foyi tɛ ŋaraya la, n bɛna ŋaraya kɔrɔ fɔ. Ŋaraya tɛ fura ye, kirisi tɛ, kɔrɔtɛ tɛ. Ŋaraya ye jumɛn ye? Nin koba in kɛra ne yɛrɛ de ɲɛ la. N nana n don, n y'a lajɛ, a kɛra n ɲɛ la, n sera k'a lakali. A bɛ fɔ de ma ŋara. O kama a fɔra ne ma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ŋara, n ko ne tɛ ŋara ye. Munna? Parce que n ma taa kɛnɛba kan fɔlɔ k'a tɔgɔ ta ka na n'a ye. Allahu Akbar. Aw de bɛ se ka ne kɛ ŋara ye. Ndeysaan. Aw de bɛ se ka ne kɛ ŋara ye. N'a aw ne kɛ ŋara ye, aw bɛ fara ŋanaw kan. Allahu Akbar. Parce que ŋana kɔrɔ de ko ne yɛrɛ y'a kɛ. Bi Ala ye latigɛ di aw ma, a ye garijɛgɛ d'aw ma, a ye sababu d'aw ma. Mali tariku kɔrɔkɔrɔbaw minnu bɛ lakali, an bɛ to ka minnu lakali. Sunjata, Fakoli, Turamaga, Cɛba, Babɛnba, Bitɔn, Firun, Sɛbun, Sanbajo, Gelajo, Jamira Suguna, Kaya Magan Sise, Kumi Jose, nin bɛɛ sara. Ɛla Sɛki Umaru ta nin bɛɛ sara. U tilela jama tun ka ca dɛ. Nka mun kama bɛɛ tɔgɔ ma fɔ? Allahu Akbar. Parce que min ma foyi kɛ, foyi ti fɔ o ma. Allahu Akbar. San 100 ka kɔn bi ɲɛ. Ala. Anw si tun tɛ yan. San 100 bi kɔfɛ an si tɛ kɛ yan. Nka jumɛn bɛ to yan? An kɛwale, a bɛ fɔ de ma ton kɔ. Ton kɔ, a kɛwale. daminɛ b'a fɔ de ma ko tɔgɔ. Allahu O Akbar. kama kumakɛla ko ko tɔgɔjan ni cɛjan tɛ kelen. Tɔgɔjan ni cɛjan tɛ Ala kelen. ye latigɛ di aw ni ne ma bi. San 200, san 1000. Mali kuma mana sigi aw tɔgɔ ka fɔ a la. Allahu Akbar. O latigɛ b'aw bolo. Aw tɔgɔ bɛ fɔ fɛn fɔlɔ jumɛn na? Ko Mali ni Côte d'Ivoire cɛ, mun y'a juru tigɛ pewu, o ye aw ye. Allahu Akbar. O sini dɔrɔn de, sini dɔrɔn. Ministre ko les Ivoiriens, certes c'est des adversaires, mais c'est pas des ennemis. Soyons fair play. An jugu tɛ dɛ. U t'an jugu ye, an t'u jugu ye. An bɛɛ bɛ sini ta in de nɔfɛ. N'an tilala, an bɛ kulon, an bɛ yɛlɛ, an b'an ka mɔgɔya kɛ. O kama a fɔra ko ni kulon ye cɛ min bali sɛbɛkɛ la, o cɛ ye mɔgɔlankolon ye. Cɛ min ka sɛbɛ y'a bali kulonkɛ la, o cɛ ye subaga ye. Allahu A ye Akbar. kulon, a ye yɛlɛ. Aw kana ɲinɛ dɛ. Maa 22 miliyɔn de sigilen don k'aw kɔnɔ. Naam. A ye réseau lajɛ. Don min na a ye Gana Burkina contre la. Message mun jiginna ne kunna, a ka ca message 1000. Ko Sumano, an bɛ fɛ e de ka taa. Ne tɛ balon tan. Ne tɛ système di, Eric de b'a ka système di. Aw bɛ taa a kɛ. Jaabi mana sɔrɔ, fɛn dɔ bɛ sɔrɔ. Nka munna a fɔra ne ye ko ne ka na. Parce que u b'a dɔn ko aw ye ngolo jara mɔdenw ye. U b'a dɔn aw ye da jara mɔdenw ye. U b'a dɔn aw ye Bitɔn Kulubali mɔdenw de ye. U b'a dɔn aw ye Cɛtigiba Kante mɔdenw de ye. U b'a dɔn aw ye Kumi Jose Tarawele mɔdenw de ye. U b'a dɔn aw ye Yamankɛ Sakɔ mɔdenw de ye yan nɔ. Walahi u b'a dɔn k'a fɔ aw ye Fakoli mɔdenw de ye. U b'a dɔn aw ye Sunjata Keyita mɔdenw de ye. U b'a dɔn aw ye Seriba Ɲagate mɔdenw de ye yan nɔ. U b'a dɔn aw ye kɛnɛ ka Banɛ ni Kiyama Kɔnɔtigɛ mɔdenw de ye n'o ye Sirifu ye. U b'a dɔn tigi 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 aw ye Maga Ɲamɛ Kamara siw de ye nin kɛnɛ in kan yan. U b'a dɔn tigi tigi ni tɔnko tan t'i la. Cɛ ti kɛ cɛ ye anw fɛ yen ni lakari tan t'i la. Cɛ ti kɛ cɛ ye anw fɛ yen ni sɛmɛrɔ tan t'i la. Sɛmɛrɔ fɔlɔ ye jɔn ye i ba. A filanan y'i fa ye. A sabanan y'i ka ala ye. A naaninan y'i cogo ye. A naaninan y'i seko ye. A naaninan y'i ka fɛɛrɛ ye. A naaninan y'i ja ye. A duurunan y'i dusu ye. A wɔɔrɔnan y'i hakili ye. O tuma a wolonfilanan o ye garijɛgɛ ye. O de bɛ kɛ tan ye. Garijɛgɛ in bɛ ala bolo nka ala ko ko ɲinini kɛ b'a de bɛ sɔrɔli kɛ dɛ. Ɔhɔ ka i sigi ko ala bɛ yen. Naam. N'i y'i fili ji la k'a sɔrɔ i tɛ se dɔnni la ko ala bɛ yen ala minɛ bama bi. I datugulan bɛ ci kɔnɔ. Un coup sec. Aw bɛ se. Jamana sigilen don k'aw kɔnɔ. Egili Asimi ye fanga ta don min ne n'a ɲɔgɔn ne ye daburu ɲɛ kelen de fɔ n b'a fɔ a ɲɔgɔn juru b'aw la bi. Tɛgɛrɛ fɔra ye. Ne ko président 2005 ni bi cɛ ne ma masakɛ ye fi. D'honneur kɛra masakɛ min ye. Kin ni kin ni kin ka tɛgɛrɛ f'a ye san 18 bi a kɛra ye. Mun nka malidenw t'i fɛ dɛ. U jigi de b'i kan. Tɛ kɔrɔbɔ. I ni malidenw bɛ komi muso kɔnɔma n'a cɛ. Naam. A bɛ muso kɔnɔma n'a cɛ ka sira dɔn. Non. A fɔ an ɲɛna. Cɛ tɛ se k'a fɔ ko den bɛ n bolo nka a jigi bɛ den kan. Aw ni Mali bɛ ten. Mali tɛ se k'a fɔ k'a ye kupu ta dɛ. Nka Mali jigi bɛ kupu kan. Parce que Mali y'a dɔn tigi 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 ko cɛw b'an bolo bi minnu bɛ se ka kupu ta. Oui. A ye baara kɛ i b'a fɔ ko Sunjata. N'i y'a ka tariku mɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'a ye san 100 balo. Sunjata il est mort à 55 ans. Allahu Akbar. A ye baara kɛ i b'a fɔ ko Turamagan. Allahu Akbar. Quand il faisait la bataille de Gambie, il avait 25 ans. Allahu Akbar. 25 ans joli bɛ yan. Allahu Akbar. A ka ca dɛ. Eh Allah. A ye baara kɛ ko Komi Jose Traoré. Eh Allah. Cɛkɔrɔba tun tɛ dɛ. Il était dans l'armée française à Ségou. A bɔra yen nɔ à 28 ans ka na bataille de Bɛlɛdugu kɛ. Allahu Akbar. A ye kɛriw bila. A ye kɛriw bila a ka tariku lamɛn. Les grands résistants à la pénétration. Naam. Aw bɛ se. An cɛsiri. Oui. Parce que maliden jeli. Maliden jeli la. Maliden jeli. Bonya de bɛ yen. Maliden jeli. Karama de bɛ yen. Oui. Maliden jeli. Sabali de bɛ yen. Oui. Nka maliden jeli la jitoya t'a kɔnɔ. A t'a la. Fugariya t'a kɔnɔ. A t'a la. Maliden bɛ dɛsɛ de. Oui. Nka maliden b'a se kɛ ka s'a dan na. Wallahi. O de ɲinina aw fɛ. Ne ye jeli ye. Ne de ye jaabi ta aw ye. Ne nana. Aw kan ka mun di ne ma? Tɔgɔ. Aw kan ka mun di ne ma? Wasa. Aw kan ka mun di ne ma? Se. Dɔw bɛ tɛ bi ye. Ni fiye ko bɛ taa jeli wɛrɛ i bɛ wuli ka taa fɛn kɛ min ka bon ni ne ta ye. Nka o bɛ bɔ aw la dɛ. O bɛ bɔ aw la. Bi ne nisɔndiyara. N taara entraînement kɛyɔrɔ la. N y'aw ɲɛ ye. N y'aw kumakan ye. A ye min yira n na. Ne y'a dɔn ko ko dɔ bɛ sen na. Allahu Akbar. Sini ni ɲɔgɔn kuma a k'a sɔrɔ Bamakɔ ka a ka dugu jɛlen de don aw bolo aw bɛ se. Allahu Akbar. A ye match fɔlɔ gagné contre l'Afrique du Sud. Oui. Siya tɛ Mali la. Si k'a minɛ san 7 fo san 100 fɛn fɛn bɛ se k'i kɔkɔrɔta o mɔgɔ kelen tɛ yen min tora a sigiyɔrɔ la. Allahu Akbar. A tɛ yen. An filanan gagné an filanan kɛ nul ye Maliyɛnw content na nka dɔ in ma dɔ in bɔ. Allah. Sabanan o m'an bɔ nka komi aw gagné malgré que c'était les Sahéliens qui jouaient les uns contre les autres mais a fɛti kɛra fɛn bɛɛ ye. A kɛra fɛn bɛɛ ye. Bon o y'o ye sini ta bɛ cogo di? Sini ta bɛ cogo di? Nin ye tɛgɛkɔni 5 de ye. A si tɔgɔ tɛ kelen a si tɔgɔ tɛ kelen wa a si ka baarakɛta tɛ kelen ye. Nka n'a ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ fɔ ko tɛgɛ. A bɛ fara ɲɔgɔn kan de a bɛ kɛ tɛgɛ ye. K'a minɛ gardien la ka taa se nefu ma a ye kɛ cɛ kelen ye. A kɛ cɛ kelen ye. Jɔn bɛna match tɔgɔ ta maa si mago t'o la Aigle de ye tɔgɔ ta an mago b'o de la. A kɛ cɛ kelen ye. Jɔn bɛna bi don maa si mago t'a la Aigle de ye bi don Mali de gɛn an mago b'o de la. mɔgɔ ta maa si mɔgɔ t'o la défenseur kelen kelen ballon na bɔ an kan t'o ma dɛ bin ma to équipe la an kan b'o de ma. Allahu akbar. Jigi kelen tɛ se k'o kɛ défenseur foyi tɛ min kelen bɛ se k'o kɛ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan. N tɛ don entraîneur ka système kɔnɔ mais n kɔni b'a dɔn l'union a toujours fait la force. A y'a fanga sɔrɔ. L'impossible n'est pas malien. Ouais. La peur n'est pas malienne. Elle n'est pas malienne. Le Malien est naturellement impavide, respectueux, ouais. Humble, courageux. Mais la peur, le Malien ne le connaît pas. Ouais. Aw tile jɛra, église ne b'a fɔ aw tile jɛra. 2005 ni bi cɛ, san 19. Ne ye jeune de ye, j'ai pas besoin, an ka furu la de, ne ye jeune de ye. Ouais, c'est un jeune plein. Ah, ne ye jeune de ye. Ouais. Ne ye jeune de ye. Peut-être n ka kɔrɔ caman ye yan. Ouais. Mais n yɛrɛ ye jeune de ye. Ouais. Plein. Ne tun bɛ lycée la, n bɛ soir dɔ former. Au moment où bɛɛ bɛ ka maloya k'a fɔ i ye jeli ye, en ce moment ne bɛ n disi gosi ko ne ye jeli ye. A ma kɔrɔbɔ. N'an bɔra cantine na, dɔ bɛ yen nɔ 20 de dira a ma mais o bɛ 10 di ne ma ko ne ye jeli ye. Dɔ bɛ yen nɔ sandwich de b'o bolo o bɛ dɔ di ne ma ko ne ye jeli ye. Mais n ka jeliya a kun tɛ 20 ye. Adamaden tɛ bonya fiyewu fo n'i sɔnni yɛrɛ la. Allahu akbar. I tɛ bonya sɔrɔ fiyewu Ala. fo n'i sɔnni yɛrɛ la. Allahu akbar. Wagati min na ne b'a fɔ ko ne ye jeli ye, à l'époque ne ni mɔgɔ min bɛ kilasi kelen o bɛ ne ka moyenne dɔn ne b'o ta dɔn. Wagati min ne b'a fɔ ko ne ye jeli ye, mon père était un cadre supérieur de l'INPS. Ouais. A kun tɛ nafolo ye mais adamaden i tɛ bonya f'i ka sɔn i yɛrɛ la. Allahu akbar. Ne bilara Bamakɔ laada kunna 2005 et ça fait 19 ans. À mon jeune âge, ne ye ne sigi Bamakɔ laada kunna. Kuma tɛ, kuma dɔnniya fasi tɛ, tɔgɔ tɛ, tɔgɔ dɔnniya fasi tɛ. Sɔn yɛrɛ ka don, n'i sɔnni yɛrɛ la diɲɛ bɛ sɔn i la. Allahu akbar. Bi, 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 Mali labɛnnen don diɲɛ jamana bɛɛ kan. Wallahi. Mali labɛnnen don diɲɛ jamana bɛɛ kan. Wallahi. Mali bɔnnen don diɲɛ jamana bɛɛ kan. Wallahi. Ko tɔ dɔnnen don Mali ta la diɲɛ jamana bɛɛ kan. Wallahi. Wa Mali donna ko o ko la, ko o ko, taamasiyɛn ɲumanw de don a b'u lamɛn dɛ. K'a minɛ 2020 la ka na bi la. Mali y'a ɲɛsin ko o ko ma ni mɔgɔw filela k'a ka gɛlɛn a bɛɛ ɲɛnabɔ la. Aw de tile la, Tessit kɛra an ta ye. Aw de tile la, Bɛri kɛra an ta ye. Aw de tile la, Agɛrɛw kɛra an ta ye. Aw de tile la, Kidali bɛɛ dira anw ma. Aw de tile la, ka bɔ Kayi ka taa Kidali, Mali bɛ se k'a k'a sago la. Aw bi u tora aw ka Mali ta tɔ dafa. N'a bɛ fɔ ko yɛrɛmahɔrɔnya kudayi. O ye an ka fɛn ye kupu ye, an b'a minɛ. Parce que u ko ne ka na nin match la, ne nakun tɛ nin match dɔrɔn, ne nana kupu de kama. Ala b'a dɔn ne nana kupu de kama. Wa ne yɛrɛ b'a dɔn ne nana kupu de kama. N'aw labɛnnen don kupu ko in kama, ne nana o de kama. Ne sera yan nɔ, ɛdi ne sera yan, n ka billet kan tellement qu'a bɛ ministre kunna k'ale gagné la, a ye billet retour kɛ le 12. Allahu akbar. N bɛ profiter k'a fo yan, ministre des sports, Fɔnba. A ko ko ka jan ne ma, n ko ne Mali ko dɔ kana ne ɲininka quoi. Quand on parle du Mali, moi je réfléchis plus. Ouais. Je réfléchis plus. Ouais. Je peux avoir un autre passeport. Ouais. Je peux résider ailleurs. Ouais. Mais je n'aurai jamais de patrie. Ouais. Ma patrie, c'est le Mali. Ouais. A kɛra cogo cogo. Ouais. Bi, bi, même ka taa lajɛ entraînement la. Ouais. Bi ne bɛ ka taa lajɛ entraînement la. Présidence yɛrɛ wele ko n ka taa lundi don Mali la kɛlɛba ni bɛnkan ni fɔli kuma min bɛ yen ko n ka t'o kɛ lundi. N bɛ taa. N bɛ maliyɛn du kɔrɔ ta. N bɛ taa. Ni n taara, n b'a fɔ président u k'an bila n ka segin ka na anw bilasira. D'après Eric, finir ce qu'on avait commencé ensemble. Ouais. Je reviens. Mais Mali bɛ fɛ ka gagner. Wa aw bɛ se ka gagner. Aw bɛ sɔn ka gagner. Ne bala lamɛnbagaw, vraiment, voilà un patriote. Ni bɛ bɛɛ farikansi wuli. Vraiment, le jeune frère Boubacar Bourama Soumano, vous êtes à saluer. Bourama Soumano vous donne l'envie d'être malien. A ye kuma dɔ fɔ an bɛɛ kan ka hakili to kuma min na. Ko mɔgɔ k'i tɛ kɛ fosi ye diɲɛ kɔnɔ f'i ka sɔn i yɛrɛ la. Ko hadamaden tɛ se ka kɛ fosi ye diɲɛ kɔnɔ. Ala tɛ hɛrɛ dayɛlɛ i ye f'i ka sɔn i yɛrɛ la. Vert jaune rouge. Aux États-Unis, vert jaune rouge. Ko mɔgɔ faso n'a y'i wele tuma o tuma i bɛ diɲɛ ko la i b'a bila k'i faso kuma bɔ. Mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya i faso ma, i tɛ bonya i faso ma. Donc je crois que hali ka dan nin ma, Hali ka danni ma o ni maliyɛn den ɲumanw bɛɛ bɛ ka fɛn fɛn kɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i seko kɛ. Moi, je sais que équipe bɛ gagner sini ni Ala sɔnna ma. Bon, nin ye Burama Sumano ye, a bɛ k'a seko bɛɛ kɛ. Burama Sumano b'o la yɔrɔ min na, a ma sara, wari tɛ d'a ma, nin y'a ka baara de ye a faso kama. Dɔ bɛ ka taa anw faso di nɛni ma, dɔ bɛ ka taa anw faso di burujali ma. O b'o la ɛri min na, dɔw bɛ politiko kɛlɛ la an ka jamana kɔnɔ. Donc i m'a ye, n'i ye muso denw feere sɔngɔ kelen na, dɔ ba b'a yɛrɛ faga. A y'a lajɛ an ka supporters ye lenni min na se anw ma, u ye lajabali min na se anw ma, a y'a lamɛn. La famille, c'est toujours grâce à nous, les Yannick Moronto. Voilà, la famille, elle veut partager au maximum. Ivoirien, elle a sunɔgɔ ballon, an bɛna gagner. Voilà. N ko de fɔ ni k'i bila Côte d'Ivoire contre la, ni k'i bila Alassane contre la, i bɛ maro. Voilà. Supporter bɛɛ nana Côte d'Ivoire kɔnɔ, ma problème sɔrɔ. Mali supporter nana Côte d'Ivoire, olu de ka problème créer frontière la fɔlɔ, k'o bloqué la. Cɛbɛri tɛ yen, u ma min la Alassane kan, u ma min la Côte d'Ivoire kan. 49 ko kuma bɛɛ bɛ fɔ la. 49 kosɔn a bulata n'u m'o to roquette bɛ yen, an b'a ci tututu. Jagoya fédération, jagoya fédération de ka 6000 di mɔgɔw ma Mali la, k'o cɛ k'o bila mɔgɔw ka lu kɔnɔ. O ka tɔ loger dɛ, tɔ ninnu bɛ yen, supporter tɔ ninnu, jamana tɔ ninnu, olu loger la. Mali supporter ja m'o loger depuis 6000 dil'u ma Mali la, u nana bila Côte d'Ivoire. Bi lɛri in na k'o gɛn k'o bila kɛnɛma, o tere 2 ou tere 3 de bɛ nin ye, kɔngɔ b'o la. O k'o gɛn k'o bila kɛnɛma. Même comme a basket joueur ninnu, Mali basket joueur muso ninnu, k'o taara Sénégal tuguni, o k'o gɛn k'o bila kɛnɛma. Ça veut dire fédération wari ta ka bila yɛrɛ kun ye. Mais Alassane Cɛbɛli, an Donc a ye nin ye dɛ. Donc mɔgɔ n'i b'i ka jamana bonya, nin de bɛ k'i la. Hadamaden f'i ka se k'a fɔ ko n fara. K'anw to denmisɛnninya la Mali la, n'i taara mɔgɔ ka du kɔnɔ, hali n'a fɔra k'i ka na ka dumuni kɛ, i b'a fɔ k'i fara. Mɔgɔ tun bɛ jagoya de walasa dumuni ka d'i ma. N'i ye dumuni kɛ wali du kɔnɔ, ka sɔrɔ i m'i sara i fa la, i m'i sara i ba la, i m'i sara i somɔgɔw la, n'i nana a bɛ fɔ k'i k'i da waga. Tɛgɛ bɛ ci i da kɔnɔ fo ka jeli b'i da la, fo ka diɲɛ wuli, i tɛ dumuni kɛ mɔgɔ ba la ka sɔrɔ i somɔgɔw ma sɔn a ma. O tun bɛ cogo min na, wari deli tun bɛ ten. Munna i bɛ deli kɛ? Munna i bɛ mɔgɔ deli? O tun bɛ cogo min na, sɔli tun bɛ ten de. Munna i bɛ walifɛn ta? Donc le Malien est danbe. Malien b'a yɛrɛ dɔn. Mais ne t'a dɔn tout ce qui nous est arrivé. Mais ministre kumana bi, a y'i kanto ko mɔgɔ mun tagara nin kɛ, ko a tɛ bila daga girimanda la dɛ, ko la justice va faire son travail. Donc je crois qu'ils ont des options. Peut-être ils sont à Abidjan. Mais le ministre a été très clair. Malgré les anomalies, mais ka taa anw maloya tan faden kɛnɛ kan, vraiment ça ne va pas être tolérable. Ne y'a fɔ depuis kunun. Il y a deux côtés dans toute cette histoire. Oui, et an ka ministre commencé k'a ka baara fɛnɛ kɛ a kɛcogo la dɛ. Il devrait poursuivre le procès. Dans un pays qui est connu comme le comme corrompu, n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa ni faden kɛnɛ sugu kan, i b'a macro-manager de. Il devrait macro-manager le procès. A bɛ komi ni tasuma minɛ la, i kana k'i bɛ ji bɔ a kan. C'est trop tard. O kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ninnu ye ko min kɛ k'a tun kan ka kɛ. Ils seront corrigés. Mais le ministre aussi a des défauts et son département. Parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Malien bila ci la, Malien 100 n'i y'a bila ci la, mun bɛ taga ci kɛ ka ɲɛ, a tɛ tɛmɛ kelen kan. Bɛɛ b'o kalama. Ne bɛ Amérique san 30, ne b'o kalama. Donc de fait que u y'a kɛ hɔn ye, au lieu de manager le procès, u fana b'a la. U bɛɛ b'a la. Souleymane Sandemba ye gɔtɔ. Mais a y'a yira k'a fɔ k'u ye mun kɛ nin tan, ko ça va pas être intolérable. Vraiment. Donc Burama Sumano kumana, a ye kuma minnu fɔ an minnu bɛ kɛlɛ la jamana in nɔfɛ, o b'an wasa. A ko ko cɛ jan tɛ yen, ko cɛ tɔgɔjan de bɛ yen. Ko mɔgɔ i tɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔjan ye n'i ma koba kɛ. Mɔgɔ i tɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔjan ye n'i ma don kobilen na. Mɔgɔ i tɛ kɛ ko mɔgɔba ye tant qu'il ma ko dɔ kɛ. Ko ŋaraya kɔrɔ tɛ k'i ye jeli ye, ŋaraya kɔrɔ tɛ k'i ye hɔrɔn ye. Ko ŋara kɔrɔ de, ko dɔ daminɛra, a bannen ɲɛna, a kɛra koba ye. Donc an fɛn bɛ kɛlɛ la bi an ka jamana ye, n'an bɛ ka kɛ an ka nafolo n'an tɔgɔ n'an ka an ka an ni n'an ka kɛnɛya ye, an bɛɛ ka dɔn k'a fɔ k'an fɛnɛ bɛ fara ŋaraw kan. Mun de la? Parce que an donna kobilen na, an bɛ ka kobaw kɛ, a bɛ ka k'an ɲɛna, an bɛɛ jɛra ka Kidali kɛlɛ kɛ. Donc vraiment je dois saluer Burama Sumano. Ka yira mɔgɔw la, n'i ye muso denw feere sɔngɔ kelen na, dɔw ba ka gadon bɛ k'a bolo fu ye. An b'o la ɛri min na, n bɛ bɔ yen, n bɛ taga Musa Mara la. A ye Musa Mara to n bolo. Ɲɛ bɛ Musa Mara la tuguni, a bɛ ka bɔ, a bɛ ka foronto tuguni. Vraiment, il n'arrive pas à se saisir. Ne y'a fɔ Musa Mara ɲɛna n k'a k'a saisi. N'a m'a saisi, a bɛna a yɛrɛ lamaloya. Musa Mara bɔra tuguni bi, a bɔra k'a yɛrɛ lamaloya. Musa Mara, C'est un financier, hein. Et je vais vous donner les vrais numéros. Voilà des gens qui veulent diriger moi, mon pays, le Mali. Et Mfalimba. Non, mais à la classe. Non, vraiment, vraiment, si le monde était fair, c'est-à-dire si on vivait dans un monde fair, Ali Moussa Mara tɛ kɛ ne ka baarayɔrɔ gardien a bɛn ala cɛ. A lamɛn dɛ, c'est un économiste agrégé. A b'a ka statistique lamɛn, n bɛ bɔ ka statistique di aw ma. C'est faux et c'est archi faux les statistiques qu'il a données. Et je vais vous montrer tous les perrons. A lamɛn. Je ne crois pas, je ne souhaite pas, je n'envisage pas la séparation entre le Mali, le Burkina, le Niger et la CEDEAO. Moi, contrairement à ce que beaucoup de personnes pensent, j'estime que cette décision n'est pas irréversible, elle n'est pas inéluctable. Je ne veux pas le croire parce que j'estime que la désintégration est le contraire de la marche vers le panafricanisme, vers l'unité africaine. Il faut noter que l'Union africaine a retenu, dans le cadre de son agenda 2063, qui engage l'ensemble du continent, que la réalisation des États-Unis d'Afrique se fera en deux étapes. La première étape, c'est la réalisation de l'unité au niveau des régions. Et ensuite, c'est la réalisation de l'unité entre les 5 régions. Et il se trouve qu'en Afrique de l'Ouest, la structure qui est retenue pour réaliser cette unité, c'est la CEDEAO. Donc, se retirer de la CEDEAO, ce n'est pas seulement se retirer de la CEDEAO, c'est de prendre le chemin inverse à l'unité africaine, aux États-Unis d'Afrique. Alors que le Mali, le Burkina et le Niger, même les autorités actuelles de ces pays se parlent de panafricanisme. Donc moi j'estime simplement qu'il y a des désaccords, il y a des divergences, et les désaccords, les divergences doivent pouvoir être résolus par des discussions. Et à ce titre, la CEDEAO a ouvert la porte en disant qu'elle est disponible à discuter. Et même l'Union africaine a exprimé sa disponibilité à accompagner les discussions. Moi, je vais simplement demander à nos autorités de s'ouvrir à des discussions à deux niveaux. D'abord, au niveau intérieur. Cette décision de se retirer de la CEDEAO devrait être prise après concertation des forces vives nationales. L'unité des forces vives autour d'elle. Ça n'a pas été le cas, comme tout le monde le sait. Donc je demande à nos autorités, encore une fois, de discuter. Hier, il y a eu des rencontres avec les opérateurs économiques. Il faut discuter avec les forces vives du pays. Et dans un second temps, il faut discuter avec la CEDEAO. Je souhaite vraiment que nous ne divorcions pas de la sorte en Afrique de l'Ouest et en Afrique, parce que c'est la marche contraire à l'histoire. Beaucoup de personnes ne le savent pas, mais l'ensemble du continent africain réuni ne représenterait que 2 à 3% de la richesse mondiale. Imaginez-vous l'Afrique de l'Ouest dans ce 2 à 3%. Et imaginez-vous encore des pays de l'Afrique de l'Ouest dans cela. Donc il ne faut pas que nous nous dispersions. Au contraire, on a besoin de se mettre ensemble, pas seulement à l'échelle de l'Afrique de l'Ouest, mais de l'ensemble de l'Afrique. C'est pourquoi moi je ne crois pas, je ne souhaite pas, je n'envisage pas la séparation entre le Mali, le Burkina, le Niger et la CEDEAO. Et je ferai tout ce qui est à mon pouvoir, humblement, pour parler avec nos autorités et les convaincre de choisir la marche de l'histoire. Donc voilà un nègre qui ne veut pas prendre sa souveraineté. Un nègre de salon. Moussa Mara, c'est un vrai nègre de salon. Il ne croit pas à soi-même. Ça fait pitié. Premièrement, il dit que notre la pourcentage de GDP africain, c'est 2% à 3%. Je vais lui corriger un peu, c'est pas 2%, c'est 3%. Mais le numéro est magique. Le numéro est magique. L'Afrique, l'économie de l'Afrique, ça représente, quand tu prends l'économie mondiale, oui, ça représente 3% à l'ère actuelle. À l'ère actuelle. Mais l'économie n'est pas mesurée à l'ère actuelle. Donc, N ko a ye jamana di mɔgɔ ma minnu bɛ u yɛrɛ kalama, minnu b'u ka jamana fɛ, i n'a fɔ ko Burama Sumano ye mun fɔ. L'économie est mesurée par de long terme. Il y a beaucoup d'aspects quand on parle de l'économie. Donc, les 3% qu'il parle, ça c'est à l'heure actuelle. Mais quand tu regardes l'Afrique, les mecs à faux, dans 50 ans, dans 50 ans, dans 50 ans, l'Afrique va dominer le monde. Mais pour aller un peu plus loin, quand tu regardes les statistiques, it will have 24 million more people on average living in a city of each year between 2015 and 2045. Alors, les mecs à faux, dans 24 millions, 24 millions, chaque année, on veut faire Afrique Jamakan, qu'à 2015 là, qu'à 2045 là, 100, 100, 25, 24 millions de faire Afrique Jamakan, 100. Donc ça, il faut mettre ça avec la taux de recherche GDP de l'Afrique. Donc quand tu dis seulement que l'Afrique ne représente que seulement 3% de GDP mondial, c'est de l'insulte à tout un économiste. Parce que ce n'est pas seulement, il faut regarder les tragédies, les projectoires. Un projectoire économique n'est pas seulement. Alors comme c'est ça, ni forobe eboulou, ni un foro 100, et quand il y a foro sene, il y a misi ou black ono, misi muso mugan bibolo, a misi muso mugan be konoma falendo. Ni ko ki be calcul ke 600, sans kelen ɲuman kɔ, ni misi bɛ jigin tuma min na, misimuso mugan kɔnɔma falen don, a bɛɛ kɔnɔma falen don. I bɛ calcul kɛ misimuso 20 de la wa, ou bien i bɛ calcul kɛ misimuso 40 de la, ou bien misimuso 35 la. I bɛ calcul kɛ misimuso 35 ka bila misimuso 40 na. Afrique bɛ komi misimuso kɔnɔma. Donc u bɛ nin kaw la, o de la jamana ti jɔ. Mɔgɔ min jɔra a yɛrɛ la, mɔgɔ o kɛlɛ kun bɛ yan. Que l'Afrique ne représente seulement que 2 à 3% de GDP mondial. Non, Afrique représente à l'heure actuelle 3% du GDP mondial. Mais quand je vais aller plus loin avec mes recherches, vous allez voir que dans 50 ans, Africa System Accelerated Structural Reform, some believe the continent can immediately China rapid raise of last 50 years. Alors, le mec a faux, que dans 50 ans, Afrique veut son tɛmɛ Chine na. Mais moi, en magiquement, Afrique goro bena teliya, i n'a fɔ ko Chine goro teliyara cogo min na. O kɔrɔ, il y aura beaucoup de milliardaires. Fo n'a y'a sɔrɔ an b'an ka zondenya in na halisa. Parce que i b'a dɔn zonya kɛra an balo de ye. O la n bɛ sɔnni ko kuma in na diɲɛ don o don. A bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko transition ko kɛlɛ de don. Tant qu'an ma sɔnni la, an tɛ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. Mais a yiralen bɛ k'a fɔ dans 50 ans, Afrique bɛna goro. O daminɛna depuis sisan. La rapidité de la croissance africaine et de la richesse africaine, quoi bɛ sɔn ka tɛmɛ Chine na. Quand tu vois que les Blancs veulent de l'Afrique, vous croyez que c'est à cause de 3% économie mondiale? Si donc, la richesse qui ne représente que 3% de la richesse mondiale, qui va se battre contre ça? Il faut être bête pour se battre contre ça. Ce n'est pas les 3% qui fait les numéros. C'est ce qui vient après les numéros. Un pays un continent qui produit 24 millions d'habitants chaque année. Donc voilà vos gens soi-disant des économistes. Voilà quelqu'un qui était premier ministre dans mon pays. Mais je vais aller plus loin. Il ne prend pas compte que l'Afrique est à saluer. Il regarde ce que l'Afrique a subi. Il regarde la souffrance que l'Afrique a subie. L'Afrique a subi l'esclavage. L'Afrique a subi la colonisation. L'Afrique a subi la pauvreté. L'Afrique a subi la guerre froide. Qu'est-ce que l'Afrique n'a pas subi? La illégalité que l'Afrique a subie, la violence que l'Afrique a subie, les conflits que l'Afrique a subis, les désirs que l'Afrique a subis. Tout ça, quand on parle de l'économie, on doit prendre compte. Mali, on est dans mon fond, yana. N'avait dénouement demain ka ako jamana ka jɔw a bɛ den ɲumanw dɛmɛ. N'a fɔra mɔgɔw ta n'u ka diplôme ye n'u ka manamanakanfɔw ye, a b'o kɛ. Aw bɛɛ ɲɛ b'aw ka jamana ni den ɲumanw na. Mɔgɔ si tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma. Aw b'a dɔn mun bɛ se mun na, aw b'a dɔn mun tɛ se mun ma. N'i y'a ye Burama Fane bila ka taga nin kɛnɛ in kan, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye kuma d'a ma, Ala ye Mali kanu d'a ma. A ma taga k'a tɔgɔ Burama Fane o. A taara seko n'a dɔnko de la, sinon ɲara jeli ka ca Mali la o. Donc, aboka jamana den ɲumanw dɔn. Il est temps que a ka jamana den ɲumanw choisi. A ka dɔn k'a fɔ mun ni mun ka kɛ ka d'o ma. Voilà des gens qui... Ce monsieur était premier ministre de mon pays. Ça, c'était un premier ministre de mon pays. Mais je vais aller plus loin. Comme il a la manque de statistiques. Quand il parle de l'économie, African GDP growth is above the world average. Est-ce qu'il y a des gens? Abo kɔrɔ o kɔrɔ n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a m'a fɔ ko Afrique GDP ye 2% dɔrɔn de ya, c'est 3%. Mais a ma mun fɔ aw ɲɛna, diɲɛ dugu tɛ yen diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ dugu tɛ yen. Que ce soit les États-Unis, que ce soit la France, que ce soit la Russie, que ce soit la Chine, dugu tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka jamana ka capacité recherche n'a bɛ ka teliya yɛlɛli la ka tɛmɛ Afrique continent kan, a tɛ yen. African GDP growth is above the world average. Dugu tɛ diɲɛ dugukolo kan, Ala ma dugukolo dan diɲɛ kɔnɔ. Tuma min na an bɛ kuma la heure min na, ko jamana min ka économie trajectoire k'a ka teli ka tɛmɛ Afrique ta kan. Diɲɛ dugu jumɛn de bɛ 24, 25 millions d'humains produits chaque année? An bɛn'o kɛ pendant 25 jusqu'à 2045. Dugu tɔw bɛ ka sa de. Chinois bɛ ka kɔrɔ, u tɛ den sɔrɔ. Français bɛ ka sa, u tɛ den sɔrɔ. Américains bɛ ka kɔrɔ, u tɛ den sɔrɔ. U bɛ ka kɛ zaw ni gɔrɔjigɛninw ye. Jɔn de bɛ ka den sɔrɔ? Hali bi an bɛ muso naani furu la. N'i ye sɛgɛ africain, a bɛ muso segin yɛrɛ furu. Quand on parle de l'économie, tous les facteurs comptent. Quand ils voient que les Blancs veulent venir chez nous, depuis 2010 jusqu'à 2021, notre GDP ne fait que monter. Le plus grand GDP mondial que le monde n'a jamais vu. Emerging and developing economy, excluding Africa, China and India. Dugu tɛ diɲɛ kɔnɔ, dugu min bɛ ka développer ka emerging ka tɛmɛ Afrique ni Chine ni Inde kan. Donc notre économie ne représente pas seulement 2% de l'économie mondiale. C'est nous qui est l'économie mondiale. Donc il ne faut pas sortir et parler des statistiques sans donner de définition des statistiques. Vraiment, ça me donne l'envie de vomir et voir que quelqu'un comme ça a dirigé mon pays. J'ai beaucoup de nouvelles à vous donner. Mais je ne vais pas perdre mon temps. Parce que des gens comme ça, ça te donne l'envie de te tuer. Ala ka jamana di a den sɛbɛw ma minnu bɛ se k'a jɔ. Ala ka jamana di den dusumanw ma. Ala ka jamana di denw ma, den minnu tɛ den ɲumanw wusaya jamana baara ma. Chaque fois quand tu es content, i bɛ malien den dɔ lajɛ, a bɛ malien denw na maloya. I n'a fɔ ko minnu taara an na maloya kɛnɛ ma. I n'a fɔ ko ministre des sports, au lieu que a ka nin ko in macro-manager et rendre ce projet très spécial dans tous les aspects, ce qui lui aussi n'a pas pu. Mais c'est très facile de sortir et de accuser les gens. Il devrait macro-manager tous les aspects. Et moi, je dis ça, étant un dirigeant, pourquoi il devrait manager tous les aspects? Parce qu'on est en train d'aller dans un pays dont déjà on a des problèmes. Dont déjà on a des réputations. À ces aspects. Tous les côtés devraient être bien macro-managés et visés comme des loupes. Là, il n'a pas pu le faire. Je sais qu'il sort, il fait des beaux discours. Je comprends ça. Dans mon, les beaux discours, on ne mange pas. C'est l'exécution qui compte ici. L'exécution. No excuses. Execution, execution, execution. C'est tout ce qui compte ici. Into next time. Ciao, Kambe. Salam alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Moussa Mara, il était l'économiste à l'erreur. Mais quand il me force de parler de l'économie, je vais continuer encore. Et regarde quelqu'un, il va dire que l'Afrique est seulement. C'est de la honte. C'est de ne pas prendre compte de tout ce que nous, on a vécu. Tout ça, ça compte. L'esclavage compte. Si l'Amérique parle de l'économie, l'Amérique l'Amérique parle de l'esclavage. Tous les plus grandes banques des États-Unis ont été développées sur le sang des Noirs. Les plus riches des États-Unis ont s'est enrichi sur les dos des Noirs. Ils vendaient les Noirs. C'est comme ça qu'ils sont devenus riches. Quand on parle de la richesse, c'est les assets. Ce n'est pas seulement 3% du GDP. Les projecteurs comptent. C'est l'Afrique qui est l'économie. Il ne faut pas prendre mes mots. Il faut demander le blanc. On a été et on sera. Mais le top du top, c'est d'endetter tout un pays d'un coup. Et là, il y a des spécialistes de ça, il y a le Fonds monétaire international, il y a la Banque mondiale, il y a l'OMC, qui ont des individus, des équipes particulières qui vont dans les pays pauvres, en général où on peut trouver des ressources qui sont utiles aux pays riches, des ressources minières, des ressources géologiques, des ressources énergétiques, pétrole, etc. Et on dit aux dirigeants de ces pays, est-ce que vous savez que vous êtes assis sur des montagnes de profits? Mais comment vous allez faire pour les tirer du sol, pour les extraire? Vous avez pas d'usine. Voilà. Afrique représente seulement 2% des GDP mondial, mais tout le monde vient en Afrique pour chercher de l'argent, pour chercher de la richesse. Ça n'a même pas de sens. Vraiment. Et quand on va plus loin, les vols qui se passent dans notre pays, et tu vas nous dire que l'Afrique seulement, il faut écouter ça aussi. Areva a découvert un nouveau gisement d'uranium à 80 km au sud d'Arlit, dans une région totalement isolée. Il y a quelques mois ici, il n'y avait rien. Aujourd'hui, la plus grande mine d'uranium d'Afrique est en train de surgir des sables. C'est une opportunité de bâtir en plein milieu du désert une activité humaine à taille gigantesque. Ça va être la première mine d'uranium d'Afrique ou la deuxième du monde, peu importe. Mais et tout ça partit de rien, d'une feuille blanche. Deuxième mine d'or mondiale du monde. Et tu dis que l'Afrique ne représente que 2% des GDP mondial. Ça, c'était un économiste qui a eu la chance de devenir le premier ministre de notre pays. Quand est-ce que mon pays va se libérer? Vraiment, ça fait mal de ne pas savoir qui tu es. D'après Bourama Soumano, ni moro ni ti yere don, ni taru ye fɛn min ye, i tɛ foyi sɔrɔ. Don min na ni bɔr'i yɛrɛ kalama, ni sɔnni yɛrɛ la don min na, o don de Ala bɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Mais mɔgɔ n'i bannen don i yɛrɛ ye, fo ka diɲɛ wuli tɛ réussi. Un économiste a l'audace de dire que l'Afrique ne représente que 2% du GDP mondial. Tu crois qu'ici, c'est ça le match? Les 98% vont venir vers l'Afrique? Monsieur Mara, vraiment, je vous en prie. Voilà pourquoi ils ont boycotté toute l'éducation du Mali. Oui, jamana kalan bɛɛ tiɲɛ, ka kodɔn bali jamana kɔnɔ. Comme ça, n'aw diya don o don, u bɛ wuli k'u sen don a nun kɔnɔ k'a gɔlɔn. A kelen tɛ, il n'est pas seul. U bɛɛ de don. Et tous, sans exception, u bɛɛ. U bɛɛ de don. U bɛɛ de don. Même la fait que, même le fait que, et avec ta coupe là, de fait que ministre des Sports, ou teni ko ta lajɛ et macromager tous les aspects ni bɛɛ la. Bourama Soumano ko malien dusu de. Malien tɔgɔ ko mɔgɔbaya, malien tɔgɔ ko kodɔn, malien tɔgɔ ko mada, malien tɔgɔ ko kɛwale, malien tɔgɔ ko jugo. Anw na mun na duba de kɔnɔ, n'i bɛ tigi i buranna na, n'i bɛ tigi i sinana la, sigicogo de b'i la. O kama, ni malien tun bɛ taga nin togo la, fɛn fɛn de ye gouvernement tɔgɔ la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement ka hukumu kɔnɔna la, ça doit être macromanagé. I n'a fɔ k'a ko cogo min na ko aw yɛrɛ bɛ dumuni tobi k'a di balontannaw ma. O kɛra cogo min na, o de tun kan ka kɛ supporter ninnu na. Diyagoya de don. Pourquoi? Parce que mɔgɔ, i bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ, mɔgɔ kan ka siran malo ɲɛ. Saya bɛ préféré dɔ la ni malo ye, mais ji bɔnnen tɛ tiɲɛ. Donc, c'est très facile de sortir et d'accuser ces jeunes qu'ils ont fait ce qu'ils ne devraient jamais faire. Mais moi, étant un leader, je vais rendre le leader à Kanobo. Il faut respecter notre pays. Moussa Mara, vous n'êtes pas à la capacité de parler de l'économie. Vous devrez vous taire.